Aw ni yakuma bi an bɛna supuni de dilan k'a da an ka denmisɛnw ma k'a daminɛ den kalo 10 ka taa fo san 2 yanfan na. Nin supuni min bɛna dilan an fɛ tantɔ a bɛɛ dɔ bɛ se k'a min. N'a sɔrɔla i abonné nin tɛ i abonné yanni an k'a daminɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne y'a baara bɛɛ ɲɛnabɔ ja kɔfɛ yanni n ka filimeli dabɔ. An bɛ persil dɔɔni ta, ne bɛ karɔti caya n'a bɛɛ ye sabula ale de b'a timiya kosɛbɛ. Sogo dɔɔni tigɛlen, jaba dɔɔni, danni ani wosoninjɛ. An bɛ ji litiri 1 k'an ka da kɔnɔna na, a ti litiri 1 bɔ kosɛbɛ nka a man jan o fana na. An ka da jiko ɲɛnabɔlen, an bɛna an ka nafɛnw ta ka n'a kɛ ji in na sa. N'a sɔrɔla ko ne kɛlen don ka n ta in tigɛ k'a misɛnya cogoya min na k'o courage ba t'e la walima tan t'i bolo, i bɛ se k'a tigɛ kunbaya k'a k'a la dɛ, baasi foyi den kelen de t'a la. Nka kuma dɔw la n'i y'a tigɛ k'a misɛnya tantɔ fana, a ma se i k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ bila nɔɔni na, wa ni den bɛ k'a dun fana a b'a ɲindara ɲɛnajɛ n'a ye, sabula den dɔw ɲindara b'u ɲɛɲɛ kosɛbɛ. N'a sɔrɔla a bɛ ka ɲin yɛrɛ de bɔ a da fana, a b'a ɲin to yen nɔ, a bɛ kulonkɛ k'a la, a b'a dɔn k'a fɔ ja ni y'a ɲimi tantɔ a kan ka kɛ tantɔ de. An ka naw bɛɛ kɛlen filɛ nin ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ da kɔnɔna na. O kɛlen waasa k'a ni kasa yɛlɛma dɔɔni, an bɛ se ka laurier bulu den kelen bɔɲɔgɔnko k'a la. N'a y'i ja i kana k'a la yɛrɛ, baasi tɛ. Kuma dɔ la ne b'a k'a la i n'a fɔ kuma dɔ la ne t'a k'a la cogoya min na. O kɔfɛ an bɛ kɔgɔ k'a la, kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn b'a bɔ, sabula nin fɛn minnu yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan n'u kolokolola ji in na kosɛbɛ, i yɛrɛ b'a ye a ji bɛ timiya. An bɛ barama bugu a da la ka sɔrɔ k'an ka maloko ɲɛɲini. An bɛ malo dɔɔni dɔrɔn ta i n'a fɔ min filɛ nin ne tɛgɛ kɔnɔna na. An b'a ko ka n'an ka da dayɛlɛ tuguni k'a k'a la. Komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama, malo fana ka timi kosɛbɛ. Malo bɛ ji in timiya an bolo fana, wa ni den y'a dun a b'a giriya dɔɔni. Miniti 25 tobili kɔfɛ, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a tobira fo ka ji ɲɛ yɛlɛma. Kuma dɔw la ne bɛ tulu k'a la i n'a fɔ kuma dɔw la ne tɛ tulu k'a la cogoya min na. Ne b'a lajɛ n'a sɔrɔla sogo tuluni wulila sanfɛ, ni sogo tulu ma wuli a kan dɔrɔn ne bɛ tulu fitinin fara a kan. Ne bɛ huile d'olive k'a la cogoya min na, n bɛ huile wɛrɛ k'a la ten tɔ i n'a fɔ n ye huile végétale de k'a la sisan, an yɛrɛ bɛɛ bɛ min dɔn. An b'a to yen nɔ a ka tobi ni ɲɔgɔn ye miniti 5 bɔɲɔgɔnko, o kɔfɛ o ye baara bannen ye. K'a to an ka da bɛ ka tobi, n bɛ hakili jagabɔ dɔɔni kɛ. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ni nin tobira olu yɛrɛ b'a dun. E yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw ani denmisɛnnin ka gu olu tɛ se ka kɛ kelen ye, sabula anw da degelen don épices camanw ni fɛnw na, o dun bɛɛ tɛ se ka kɛ den dumuni na. Den dumuni i b'a sɔrɔ a nugu ma se olu ye dɔɔni fɔlɔ. I kana na perese a ma, e de bolo nin man di nka ale yɛrɛ bolo duman don dɛ, sabula kɔgɔni dɔɔni b'a la wa timiyani fana wulilen don a kunna. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, miniti 5 sera, an b'a bɔ sisan k'a kɛ an ka tasani kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na k'a da an ka denmisɛnw ma. Ni nin video sugu ninnu ka d'aw ye ne ni maanaw, aw bɛ to ka j'aime caya la, ani fana aw bɛ se k'a sɛbɛn commentaire la an ka to ka ninnu kɛ, sabula i b'a dɔn ni jama cayara mɔgɔ kunna bɛɛ b'a fɔ nin kɛ nin kɛ nin kɛ, kuma dɔw la f'i i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ min kɛ tuguni. O la dɛmɛ bɛ bɔ aw de yɔrɔ la, aw bɛ to ka commentaire bila, aw bɛ to ka j'aime k'a la minnu tɛ se sɛbɛnni na, waasa a tigi k'a dɔn k'a fɔ j'aime cayara nin na, c'est que i b'a sɔrɔ nin fasugu de ka di ne ni maanaw ye kosɛbɛ koyi. O de b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kosɛbɛ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛn maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.